Aw ni yakuma bi an bɛna woson de yira. Ne ta in ye woson bilenni ye dɛ. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu ani falaki. A ye wele kɛ. An b'an ka woso fara bɔ a la ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la kolen jɛlen pasi. Layi, poivron, persil o susuko ɲuman. An b'o dɔɔni k'an ka woso la, ale ka d'a yirandɔ la kosɛbɛ. Poivre mugu de b'i bolo walima épice mugu fɛn o fɛn min mana sɔrɔ i bolo, i bɛ se k'o dɔɔni furufura la ka sɔrɔ k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Nin y'an yɛrɛ de ka sokɔnɔta ye, nin tɛ feereta ye koyi. O la sa an b'a kɛ ko ye k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. An b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ waasa kɛfɛn minnu kɛra la an fɛ o k'an ka woso fanda naani bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ sa n'a sɔrɔla an ka tulu bilenna. N'an ka tulu bilenna dɔrɔn an b'a yiranni dabɔ. An yɛrɛ caman b'a kalama woso bilenni kɔni ale bɛ tulu de min fo k'a fa dewu, wa o yɛrɛ de y'a diya ne ye kosɛbɛ. Woso tuluma de ka di. Mariki Nura kɔni kɛra Zarafa nimanaw ka dunfɛn dɔ ye, wa a kɛlen don ka Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen lamini. Jagobatigiw n'a tɛ maa min ka butigi la, an b'a fɔ e n'an kɔ. An ka woson kɛlen ka miniti damadɔ kɛ tulu la, an b'a lajɛ n'a sera yɛlɛma ye. Ni fankelen mɔnna, an b'a yɛlɛma fankelen dɔ in kan waasa tulu ka se ka kabako d'a kan. Baara ɲɛna, an ka woson sera, wa a kɛn bɛ ka tulu fana min k'a kɔnɔ fa dewu. An b'a bɔ sisan k'a kɛ tasani dɔ kɔnɔna na. Mayonnaise, moutarde, forondo o de ka di i y'a kɛrɛ la. I yɛrɛ b'a lajɛ sa k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Aw bisimila.